Ni mwemba sora chama nziki meka nyimada kanyeshi njabaranumo wala safa ya bisi sora ufe Sherifla TV bamananga kunafoni na mimi wala like au ye malikunga ani jien fanwore ukunga ama fo ngoni ye apmasele kada utloka ka fo ka sangani ambalaka u ka hage la pasado ngerengere ne 8 marsi kabene dimanche marsi kalo lese ginye baro sigi keneba labena mali barakela u ka la pasaje kulo Union Nationale des Travailleurs du Mali UNTM jabala la bonora ka ufe sababu nyuma ye UNTM musola ka u loni CNJT UNTM ka tegedi nyomo baro sigi mingera dako kunye musola ka u yaru joyoro demeso nga kalangoni sekoni dongo dangene mayadi la kasangani anga jamana la kana jogo yawiye barakela ukala pasaje kulo Union Nationale des Travailleurs du Mali UNTM nyama ba yakuba katlere kumekeneka anga nyini kela uni ye hawa jabate anaka jatala sambatara ure yemizoro anga jakanya madofe kakeni 8 mars no ambalaka uka don kerengerene silire odo hukun konnana Union Nationale des Travailleurs du Mali UNTM ni ulu ambalaka uka bulu faradobe ulu ya yamariata ni kaseka lajere belebele nyanamaya hakaja nodi kaseka hakilina falin ke ka hakilina jagaboke ni miri kenedu ani chesiri fana kenedu ani hakli jigi fana kenedu hakaja ote doere nodi babu yera kume bolimun kan odi la marata fanfela la kerengereni ala ambala ko johorab na sika kemui ani lakana tanfafela la wala sa beni kile nyoyal ni ladriya mufara ubiseka sabati chukumna anga ba maliba konnana ni kenen konnana machama kumino ni kaseka na kenen nyana ma chukumna ni ku ni sonja fana jira ka don ni don kerengereni kanyeshi ambala ko bela jelema hakaja INTM musola kauka kumara sela kilenga kumata aliana dunia kafo kali ni misi wasalin baro kani kenen barka maini ka donga foni uluka chesiri kene ani alibilla nyini muka odi ambala ka obela jelinga chesiri wala sala nyini mufara kenen yala no babu sigile marata fafela obisega jija chugomina de la don ko nyumana fukata se kalanko ona nyokona chama nyina degre min fora ko nyina ni samere bebi ke se kalanko ani se ko ni donko tigilamo ka kula anya e kalanko la kalanso chaman datugura ka kunke bembali insécurité mimbi mena muso kan hamunde ke wala sa deunga sika kalanke wala sa kalanku mimbi ke folo malla sigika koka ni donko hukumu kono munde ka muso kan hamunde ke anana unya folo de ke muso wi kene yere de mayak mtalime kadi mama aliana dunia kafo kale bi jasiri kosebe barsa ko anga frontière fanga nyema bay keleme ka babu muntanyina no yi we marsi konnana no de la mara ani andame obisega sikin chugumina barsa oye musula ka wera joro bay jamana konnana ni nun nana ka temi ko be ba do musobi lube yorobe be bara yorola be sigi dawla be fambe donc ni yo message ta ka segere Sangare umuba bebi tomota sorala yelamani fana beke INTM secrétaire général yere kelinga kumata ayana dunia kafo koni si mumina ke ko ambala ko bela jelenki chesiri ugana ke bulu ko fefen ubu chesiri la yinin bela jeli ko foluna problemi ke jon tala nay min takala suma ya lame mun courage da be paradoro de ka min def ko na fara nyoga def bakele akla ame wasa soro konna amode ka nekabi ministre munga konyanya shineme barako ta franfela la aliana donia ka fa ko lin misi wasalimbaru ka donga fa ko jamana tetanye ni ambala ka sentala wa dute jo ni ambala ka fana sentala huko jija wala sa beni kele nyoya biseka sabati ani la mara yara ko foli yara biseka jija chokumina syndicaliste muso ubiseka joro jumena kanga kalanko ananga somoli domo ko la ele sanfé bi hakli jagabo boka INTM secrétaire général ya fo sisa ko mo hakli dulu chano biya munu be ni hakli nay donc ko sebe no bina fara INTM kam ka hakli jagabo ke ka mo blasra wasa cinema hakli jagabo jabi kadam ne na ba ko ma ko recommandation o ka se ka to anga kalanko anga sebo ani dongo o be sans sorto komina
ni manu kelen la bela jele kumata o ye foli ni wale nyimano ke kanyishi bela jele ma ka donga fo 8 mars don kenengene ni kanyishi ambala ko bela jele ma ka donga fo yo cisir muke jamana kula o do hokun konana alla nyinne no bela jele fe ugu tege di nyoma wala sa mara be se ga sigi chugumina ani lakana yara be se ga sabati de mayo nyogon che fo kata se ko waroma kala jere nyere kun chani jonjon barka man dele ni kenen de maya kun talime ka di mamma ni ka kun che fanani donc ni dumon dali ani ambala ka ni sonjali Amito 8 mars nyanyani nasera ufe anga nyenene kela une oye Kadija Traoré ni aka jatala Ibrahima Kulubali ufena wuli ka joke kase ambala kami yesigida nyama yesigida gale kerengerene nyana nona blami mbe dumanzana kina ni ukama ko délégué du centre secondaire d'état civil sekera ama hanga nyenene kela ufe joro minu miseka ya ambala kaula ani ube sigida nyama ya joro mina widegu minu nzoro bara ukanga sega noya ubulo chuko minu nani uyeruka fere uye chama mvora anga nyenene kela uye oseve anga jeka nyamada. Madame Koulibaly Korotoum Traoré nale muso cɛsirilen Bamako sigida gale kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnyala Dumanzana mairie la ale kɔni bolo 8 mars o ye don kɛrɛnkɛrɛn ye don min bɛ muso cɛsirilenw olu ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri lakodɔn fo ka taa se u ka hakɛw ma. K'a fɔ 8 mars ye don ye don min kɛrɛnkɛrɛnna musow tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnni mun don c'est pour que an ka kɛtaw lajɛ ani an bɛ baara kɛ cogo min na an ka hakɛw ɲinini na an ka hakililajigin ko la ka a lajɛ an sera ka mun de kɛ pour que an ka ɲɛtaga ka sabati an ma se ka mun de kɛ pour que an bɛ ka jɔ sira fɛ hakilijigin mun don ça nous permet aussi ka ɲinini wɛrɛ kɛ an ka hakɛw kɔnɔna na n'o ye ɲɛta ye n'o ye musow yɛrɛ ka ɲɛta ye n'o ye jamana ka ɲɛta ye n'o ye diɲɛ yɛrɛ ka ɲɛtaga sababu ye. A ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye degun mun sɔrɔ a ka baaraw kɔnɔna na fo ka taa se a sela ka wulikajɔ mun kɛ walasa a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya bolo ni muso cɛsirilen ye ɲɛfɔli kɛ o la. Degun tɛ ban n'i bɛ ɲɛtaa ɲini dɛ n'i bɛ ɲɛtaa ɲini degun tɛ ban musoya yɛrɛ ye cɛsiri de n'a fɔra muso dɔrɔn i kan k'i cɛsiri de o cɛsiri kɔnɔna na i bɛ degun dɔw sɔrɔ a kɔnɔ cɛw tɛ da i la tuma dɔ la denbaya yɛrɛ tɛ da i la i b'a ye sɔnni i ka baara yɛrɛ nɔ b'i ye i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na mais n'i tora cɛsiri kɔnɔna na i b'a ye denbaya bɛ da i la ani i yɛrɛ ka baara nɔ kama mɔgɔw bɛ da i la pour que i bɛ se k'i ka baara kɛ a kɛcogoya la min misaliya di ne nana Dumanzana mairie kɔnɔ a ma mɛn mais alhamdulillah n nanen n ka cɛsiri kama sifinnakaw ni musow olu y'u cɛsiri nɔfɛ kosɛbɛ pour que k'an dɛmɛ an bɛ se ka baara ninnu kɛ ni baara fɛn fɛn wulila n kun kan ko ka mairie kɔnɔ i b'a ye sifinnakaw yɛrɛ bɛ na n nɔfɛ k'an dɛmɛ a la kosɛbɛ ani musow ça veut dire que n'i ka dugudenw yɛrɛ jara dɔrɔn o bɛ baara nɔgɔya i bolo. Wa fana madame le maire y'a jira k'a fɔ ko du ladonni ani baara k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ madame n'i sera ka fɛɛrɛw latigɛ fɛɛrɛ min bɛ baaraw nɔgɔya i bolo. Furuso baara ani n ka baara yɛrɛ a ma nɔgɔ daminɛ yɛrɛ la a tun ma nɔgɔ dɔɔnin parce que ni i y'a jateminɛ an ka baara in filɛ nin su t'a la tile t'a la o ye kelen kuma bɛɛ i bɛ sen kan kuma bɛɛ i bɛ baara dɔw la ni i ma faamuya du kɔnɔ dɔrɔn a ma nɔgɔ daminɛ kɔni na pour que ka a kun tugu ɲɔgɔn na a tun ma nɔgɔ mais alhamdulillah denbaya yɛrɛ ye ne faamuya k'a fɔ n bɛ baara mun na n bɛ faso ka baara la n bɛ jama ka baara la u dara n na u bɛ k'an dɛmɛ n'o dɛmɛ sira ye alhamdulillah n bɛ n ka furuso kɔnɔ n bɛ n ka baara fana na a fila bɛ ka se ka tugu ɲɔgɔn na n bɛ mun fɔ n dɔgɔninw ni n balimamuso ni n kɔrɔw ye k'a fɔ ko musoya tɛ ko lankolon ye musoya ma nɔgɔn mais cɛsiri de bɛ a to i bɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la an y'an ka musobaw ye olu tɛmɛna jamana kɔnɔna na u ye baara mun kɛ an y'o nɔ ye hali sini an b'an disi gosi n'olu ye pourquoi an tɛ se ka k'olu ye an bɛ se ka k'olu ye parce que n'an y'an cɛsiri ka sɛbɛ kɛ an ka baara la bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ u b'a fɔ mɔgɔ n'a y'i da hali kulonkɛ la a b'i da sɛbɛ la ça veut dire que kulonkɛ tɛ yen quoi
ni fɛn mun dira ma an ka don an sɛbɛ la ka kɛ ka ɲɛ a nɔ b'a to an bɛ taa ɲɛfɛ kosɛbɛ. Madame Koulibaly Korotoum Traoré, Nale Doumanzana, maire déléguée du centre secondaire d'état civil, Akani Korofon Nunkono, Amba Famia Kafo, comme Mousso Joda Babe, Jamanaka Sininya Sigi, Anaka Tanyola. Association des femmes rurales du Mali, oye amba minumbe togodala oluka tonye, uka nyamaba présidenti feneye, ngania jirake anakuma nasira fe, bara uta chokuka, hakilina uminu nanani togodala musu ka to sigiliye la nyinu uminu me ulaka sangani 8 marsi nyeni oyambala kauka hakela basali tolado ngerengere ninyi ube Kadija Traoré ni Ibrahima Koulibaly ka jabarani nanga jagalaj. Association des femmes rurales du Mali, Nale Togodala Muso, Oluka Jekulu Bay, Jekulu Mingela Sababueka, Togodala Muso, Bela Jireni Faranyoka, Walasa Dungafa, Obseka Sabati Chorumna, Aini Musoka Hake, Obseka Sigi Uma, Chorumuna, Osiratikefe, Ninja Kulubay Nyamoya Kalfanme Muso Chesirlimbamina, Ale Nyafolike Kosebe, Ninja Kulinga Laninuka, Anuka Ulika Jo. Anga Jekulu, Anafaka Bo. Parce que an ka jɛkulu ye jɛkulu ye min bɛ Mali sɛnɛkɛla musow bagan maralaw jiri turulaw ani jɛgɛ baaralaw anw ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'o baara kɛ muso muso n'i b'o baara kɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ an ka jɛkulu kɔnɔna na donc an ka jɛkulu in fana sigi kun tɛ fɛn wɛrɛ ka se k'an yɛrɛ ta ka dun ka fa sabati an yɛrɛ ka sigidaw la ka tila ka dun ka fa sabati duguba kɔnɔnaw na jamana yɛrɛ kɔnɔna na balo bɛ se ka sabati ni balo tɛ dɛsɛ an kɔni o hakilina de nana n'a ye ani an ka se an yɛrɛ kɔrɔ. Uya jira uka kɔrɔfɔw la k'u ni jɛkulu caman de bi ka baara ɲɔgɔnya ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se an ka jamana gouvernement ma. Relation b'an cɛ n bɛna kuma dɔ f'i ye n'an ka fête réunion bɛ kɛ n bɛ se k'a f'i ye ministère min tɛ k'a kɛnɛ k'a ka dɔgɔ n bɛ se k'a f'i ye association minnu bɛ yen n'u tɛ k'a kɛnɛ kɔnɔ a ka dɔgɔ cɛ fara muso kan ONG projet wallahi ministère a bɛɛ de bɛ yɛrɛ sɔrɔ an ka fête in na. Donc ça veut dire que an bolo be ɲɔgɔn bolo solidarité b'an ni ɲɔgɔn cɛ association an tɛ hakilina kelen parce que association bɛɛ n'a taabolo de don bɛɛ n'a objectif de don sigi cogo i b'i ka tɔn sigi ni hakilina dɔ de an ka hakilinaw tɛ kelen ye mais an bɛɛ dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'a bɛ kɛ u bɛɛ bɛ na donc ça veut dire que n'olu fana ka fɛn minnu bɛ kɛ u bɛ ne invité an bɛ taa la donc n bɛ se k'a fɔ baaraɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya b'an ni ɲɔgɔn cɛ solidarité fana bɛ an ni tɔn tɔw cɛ. Diana bara bela jereni degun be sɔrɔ a la nga o degun n'a ta bɛɛ ni muso cɛsirilen nu halisa u bɛ ka dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan cogo min na u bɛ se ka u ka laɲiniw sabati ni ka tila ka u jɔyɔrɔ fa jamana ka wulikajɔ a n'a ka taɲɛ la. Baara b'a la n'i b'a damina degun b'a la parce que an ka tɔn in sigi cogo a hakilina bɔra Kucala de musow murutila an taara journée paysanne na san o san Sɛnɛkala musow denmisɛnninw musow bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka hamuna ko fɔ jamanakuntigi yɛrɛ bɛ kɛ a ka gouverneur bɛɛ bɛ kɛ o gɛlɛyaw fɔ don a yirala k'a fɔ musow murutila k'u b'a fɛ ka paysan ye an kɔni farala ɲɔgɔn kan farankan in fana a ɲana ma an lakodɔnna an ka gɛlɛyaw fana dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin ma projetw bɛ k'u ɲɛsin ma État yɛrɛ se ye min a b'a k'an ye. Fɛn min ye nin jɛkulu in ɲɛmɔgɔ muso ye ale kɔni y'a ka nimisi wasaw jira ka sanga ni gouvernement ale ka 8 marsi ɲɛnamayali ye Bandiagara mara la o min bɛ togodala musow olu bɛɛ lajɛlen ka bonya jira. Aw yɛrɛ b'a dɔn bi ye 8 marsi don de ne yɛrɛ sigilen filɛ nin contanen don ni n tun tɛ voyage la bi n yɛrɛ tun bɛ sɔrɔ Bandiagara bi ka d'a kan nisɔndiyara jamanakuntigi ye kɛwale min ta ka ɲɛsin togoda la n'a ɲɛsinnen bɛ k'a fɔ fɛti ka to ka décentraliser a kana kɛ Bamakɔ dɔrɔn sari u taara Kucala ka taa fɛti kɛ yen Kucala bɛɛ nisɔndiyara ɲinan tuguni u taara Bandiagara anw de ɲagalilen don bi n bɛ se k'a fɔ cogo min na bi nisɔndiya dɔrɔn de ye bi ta ye parce que an fana y'an yɛrɛ ye musoya hukumu kɔnɔ an y'an yɛrɛ ye 8 mars kɔnɔ bien vrai que an tun b'an yɛrɛ ye parce que n'i ye jateminɛ kɛ 8 mars bɛ fêter duguba togoda la ka tɛmɛ duguba kan n b'a dɔn fɔ a y'a kɔlɔsi fo ka taa 8 mars kalo sa n'i ye commune ye i b'a ye tout le temps u bɛ 8 mars fête de la donc surtout u tilala k'a ta ka taa d'an ma fo an sigiyɔrɔ la donc o ye koba de ye donc a diyara ne ye a bonyana ma awa musow an k'an cɛsiri an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an kana n yɛrɛ to fugariya bolo.
Ni kuma fale min kɛla ni association des femmes rurales du Mali maaw ye a kɛla sababu ye ka togodala musow olu ka degun an'u ka wulikajɔw fɛsɛfɛsɛ fo ka taa se u jɔyɔrɔw ma jamana ka taɲɛ la. Bolola barakɛlaw tɔgɔla ministère de l'entrepreneuriat national, de l'emploi et de la formation professionnelle. Secrétaire général Sangosa Bisuna Kariba labɛn ɲinanda kɛra sibiri marsikalo tile 7 ka denbaya la Yirimajɔ Nzɛrinina ani Mali silama sifinnakaw ka jɛkulu Union des jeunes musulmans du Mali UJMA de bɛ jɛ ka ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ a n'a ɲɛma Cheikh Mohamed Makiba amadɔdenya ka fɔ sibiri marsikalo tile 7 Yirimajɔ Nzɛrinina silamaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sunakari Bayina an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Aminata Tarawele n'a ka jatala Bubakar Tarawele u ka sɔrɔlen filɛ. San o san ka sangani ni kalo barikama ye n'o ye sunkalo ye Drissa Guindo n'ale ye secrétaire général ye minisirisola min ka ca ɲɛsilen do baarakow binakun kan n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na ministère de l'entrepreneuriat national, de l'emploi et de la formation professionnelle ani alisilamɛ sifinnakaw b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na l'Union des jeunes musulmans du Mali ka suntigɛ belebele la ɲɛnamaya bɛɛ ni kelenya ɲɔgɔn kanu ani kotontala kɔnɔ. A fɔra ko sunkalo waati silamɛya yɛrɛ kɔnɔ k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka bɔ ɲɔgɔn ye donc an n'an teriw an n'an balimaw an n'an sigiɲɔgɔnw an jɛra ka ni donba in labɛn pour que an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sun tigɛ an bɛ nin kɛ a ka ca ni san 10 ye an ma dabɔ foyi kama pour que an ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka se ka silamɛya valeur dɔw waleya bon silamɛya diina bɛn diina de don keleya diina de don ɲɔgɔn dɛmɛ diina de don n'an tora ka nin kɛ i b'a teriw bɛ yan halisa balimaw bɛ yan sigiɲɔgɔn bɛ yan donc fɛn caman bɛ yen furugufurugu o tɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ an ni UJMA de jɛra k'a kɛ kabini a daminɛ halisa i m'a ye dɔ bɛ ka fara jama kan ka dugawu k'an ka taabaw ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu k'an bangebaaw ye ka dugawu k'an teriw ye Modibo kɔni o ye duden ye donc ani Makiba ninnu ani i m'a ye an collègues bɛ so kɔnɔ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Nin kɛra wagati kɛnɛkɛrɛnnen ye alisilamɛw bolo ka alikuranɛ sanumanba in kalan ani zikiriw caman ni ka tila ka sɔli kɛ Mahamadu Mustafa kan n'o ye alakira kisi ni nɛɛmaba ye u tilala ka foli kɛnɛkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u balimakɛ n'u baarakɛ ɲɔgɔn ma n'o ye Drissa Guindo ye a ka fonisereya la a n'a ka nin suntigɛ in lawaleya la san o san ka ɲɛsin alisilamɛw ma. San o san a bɛ nin kɛwale in kɛ an ka ɲɔgɔn dalaja fɛ yen o ye bonyaba ye donc sunkalo yɛrɛ dabɔra o de kama an ka ɲɔgɔn dɛmɛ et puis n'an bɛ an ka partage kɛ o de lamɛnna an bɛɛ fɛ donc o de kama bi a ɲɔgɔn dalajɛ yan a ka so yan comme san o san a b'a kɛ cogo min na donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin caya dugawu fɛn fɛn b'a kɔnɔ ala ka bɛɛ minɛ. Sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo sunkalo ye karama kalo ye sunkalo ye bato kalo ye donc an bɛ fɛn o fɛn kɛ sunkalo kɔnɔ a bɛɛ bɛ multiplier 10 donc o de kama bi san o san a b'a kɛ cogo min na a y'a teriw lajɛ a limanaw a baarakɛɲɔgɔnw hali minnu yɛrɛ a tɛ mɔgɔ minnu dɔn u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi pour que ka na suntigɛ in kɛ san o san a bɛ nin kɛ an bɛ dugawu de kɛ an bɛ dugawu min kɛ o ye ala k'a bolo mɛn a la dugawu minnu kɛra ala k'a minɛ. Alisilamɛ sifinnakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na le président de l'Union des jeunes musulmans du Mali a ka laseliw kɔnɔna na a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin kɛnɛ in labɛnbaw ma u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la ni suntigɛba in baaraw lawaleyali la ko bari ko n'i ye maa kelen suntigɛ o baraji kelen bɛ di e yɛrɛ ma. Vraiment nisɔndiyalen don an yafaralen don dusukun de bɛ nisɔndiya a nɔ bɛ ye ɲɛda la parce que ni ko o ko bɛ kɛ ala kama susiyaw ko bɛ laban o bɛ taa ɲɛ an ye nin daminɛ bi ko tɛ dɛ an ye nin suntigɛ daminɛ an mɔgɔ damadɔ de tun b'a kɛ yan an b'a daminɛ sekali b'a ɲini an bɛna suntigɛ ka dugawu k'a ka babatɔ ye kabini an b'a kɛ so kɔnɔna dukɛnɛ dɛsɛra an na ka na du dɔ in dugu a la an b'a kɛ yen bi sɔɔni yɛrɛ bɛna dɛsɛ mɔgɔw la san o san a bɛ diya mɔgɔw ye ka taa fɛ an balimakɛ n'an jɛɲɔgɔnkɛ min n'a ma jɛ foyi kama ni ala tɛ n'o ye Drissa Guindo ye UJMA conseil des sages membres don an n'a jɛra ala de kama diɲɛ jɛ ni foyi wɛrɛ t'a la donc bi min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ala de b'o dɔn jɛɲɔgɔnya na a ka di bi ka tɛmɛ balimaya kan min b'a n'ale cɛ bi an bɛ dan dɔrɔn ala de b'a dɔn
donc a dabɔra min kama san o san ka na don kelen kɛ ka nisɔndiya kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ an ba bi so kɔnɔ yan a bɛɛ bɛ k'o ka bonya kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ n ba ka bonya kɔnɔna na an dɔgɔkɛ fana nana ɲini Dirisa Gindo dɔgɔkɛ n'an balimakɛ Isa olu bɛɛ nana fara an kan teriw ni kanuɲɔgɔn bɔra yɔrɔ bɛɛ la ka na dumuni ko tɛ mais kanu dɔrɔn don. An dabama weleli ni dɔnkili dumanw ye ani Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye seliw fo ka taa se kanga liba kalamaw furoyow dumuni dumanw ani minfɛn sumalenw olu ma kɔtigɛ fewu ni suntigɛ in na duwawudenw olu de kɛra ka ni suntigɛ in kuncɛ min ɲɛnamɛyara Dirisa Gindo fɛ n'ale ye ministère de l'entrepreneuriat national, de l'emploi et de la formation professionnelle au secrétaire général ye a n'a ka bolodi ɲɔgɔn ma jugement maaw fɛ. O de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jaka ɲɛmadenw fɛ. Indi jamana kunnafoni dila dɔ Bani Israɛl ni Iran cɛ kɛlɛ lɔ ale sera ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛmaa ye. A ko u selen Bani Israɛl u sera ka kunnafoniw minnu sɔrɔ kɛlɛ kun ka ye n'a bɛ maa caman kɔnɔ k'a fɔ dadigi tɛ ka kɛ Bani Israɛl la ko Bani Israɛl bɛ k'a ka fa kunnafoniw de dogo ko n'o tɛ ale dugujukɔrɔsow minnu sen bɛ k'o kɛ Bani Israɛl ka denw lasago yɔrɔ ye ka sen ka dunya ka se mètre 30 mɔ o tɛ ka Bani Israɛl jamanadenw kisi ni Iran jamana mugu fililenw sera n'o ye misiliw ye. A ko fɛn min gwɛlɛya fɛnɛ bɛ Bani Israɛl ma ɲɛmaw kan o ye u kɛmɛ ka sanfɛfɛn natɔ min bi manga bɔ ka maaw ladɔnniya bɛɛ k'i labɛn ni u k'a ma ko sirɛni o bi mankan ma min mɔ ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ farati bɛɛ n ka kundocogo ɲini n yɛrɛ la ko manji ma fɛn fɛnɛ bi to ka degu sɔrɔ kuma dɔw a ti manga bɔ joona ko kunnafonidilaw minnu bɛ Bani Israɛl u bɛ ka baara kɛ gwɛlɛya kɔnɔ ka sabu kɛ jamana ɲɛmaw tɛ sɔn u ka hali su jata wala petanizo lasɔrɔ man di kunnafonidilaw fɛ fana jamana ɲɛmaw kɛmɛ ka gɛrɛndɛ ta ka ɲɛsin o bɛɛ mu ɛndi kunnafonidila ni u ka ma ko Mohan a ko maa hakɛ min bɛ ka fa Bani Israɛl jamana denw na Iran jamana ka mugu fili senfɛ ko a jate yɛrɛ tɛ ka dɔn maa si fɛ a ko kuma dɔw la majimafɛn minnu kan ka manga bɔ ka suda maaw la ko faratimafɛn kunda mɛ an ka n'o ye sirɛni ye Iran jamana mugu selen kɔ a seyɔrɔ la de mangan bɔ bɛ daminɛ majimafɛn in fɛ seere dɔw ka fɔ la a sera ka minnu dasumuzumu a ko indi jamana den yɛrɛ minnu bɛ sa Bani Israɛl dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bani Israɛl kɛmɛ ka yɔrɔw minnu jagoya minɛ k'u kɛ a ta ye Palestine yanfa fɛ ni u ko ma ko territoire occupé ko indi jamana den minnu bɛ yen ale sera k'olu dɔw sɔrɔ u ka ɲɛfɔli kɛ a ye k'u y'a jira k'a fɔ dugujukɔrɔsow minnu bɛ yen n'o ye bunkɛri ye hali n'a dunya bɛ mètre 30 la ko ni Iran jamana misili jiginna kan k'a bɛ taa maaw sɔrɔ fɔ yen k'u fa indi jamana kunnafonidila yɛrɛ ye a jira k'a fɔ sufɛ ni olu nana a bɛ fɔ olu ni kunnafonidila tɔw ye k'a fɔ maa kelen maa fila de sara n'u labanna k'olu gɛn ka bɔ yen ka taa ni u ye fan wɛrɛ fɛ minnu gisira a yɔrɔ la dugu jɛlen ni u nana fara olu ka yɔrɔ kura la i n'a fɔ ni bundeli kɛra Himachal Pradesh bundeli kɛ yɔrɔ la olu b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ ye min ye so 4 de furanna ka bɔ yen Iran jamana ka mugu fililen fɛ wa maa kelen den min sera ka bɔ a la olu minnu ye indi jamanadenw ye ni fɛn ɲini bolo ma kɛlɛ in daminɛna k'u to yen ko Iran jamana mugu fililen misili n'a cunna a tɛ wolomali kɛ k'a fɔ nin ye Bani Israɛl jamana den ye nin ye indi jamana den ye o kuma i b'i yɛrɛ ɲini cogo min k'olu bɛ k'o fɛɛrɛw de bolo da Bani Israɛl kɔnɔ. Iran jamana surasiya babu sendigi sibiri a bɔra ka kuma ka jira k'a fɔ juma ka dugu jɛ sibiri la tile kelen u ye Ameriki jamana dagayɔrɔ caman gosi ni ka cɛnniba don Ameriki jamana surasiya kun ko Ameriki jamana a ka kɛlɛkɛ kurunbaw minnu bɛ ji kan a n'a dagayɔrɔw minnu bɛ arabula jamanaw na k'u ye nin bɛɛ susu Iran jamana surasiya babu sendigi ko Ameriki jamana kɛlɛcɛ 21 tile kelen kɔnɔ u y'o de fa ni ka caman jogi u ka dagayɔrɔ min bɛ wele ko 5e flotte américaine ko surasi 200 ɲɔgɔnna fara ani minnu joginna Ameriki jamana sanfɛ kɛlɛcɛw dagayɔrɔ la n'o ye base aérienne ye Al Dafara ko Ameriki jamana tajidoni nguru dɔ fɛnɛ bɛlɛnna u fɛ kwaji ka ko lasɔrɔ fana Iran jamana surasiya ɲɛmaaya so a bolofara min bɛ wele ko
quartier général central Khatamal Anbiya o babu senigi de korofo lasi bawo ni surasiya daga yoro ni surasiya nyamaya so bulu farado Khatamal Anbiya ira surasiya be barawo barake kele yino abebe munumunu ale de dafe sanbe kele chew duguma kele chew mugu fili yoro o na nyonaw Ameriki jamana kunafoni diso beka binga jira ka fo irisila jamana beka Iran jamana deme Ameriki jamana ka Ameriki jamana jabaranizo Washington Post ya ira ka fu someme irisila fe ka fo abeka Iran jamana deme kele ino Washington Post kunafoni diso ko uka segasegeli ya jira ko irisila jamana beka Ameriki jamana kele chew ula soro yoro kunafoni di Iran jamana mo jango nu yu bon utu je chugumi Ameriki jamana surasu soro yoro minu me Iran dafela ula arabula jamana uno Iran mashi sumanka bon kwa yaje o de ato Washington Post kunafoni diso Ameriki o na me boni kunafoni ye ko irisila jamana de beka Ameriki jamana surasi nunu ndaga yoro kunafoni bedi Iran jamana mo yana kubu maso minu mene ajira ka fono kera kefenyo kana balama no ka sabuke Ukraine jamana kono Ameriki jamana de beka kunafoni di Ukraine ngele chawmo irisila jamana ka irisila jamana bu Washington Post kunafoni diso Ameriki amana tike dauda koninga akoningeme ki shoni sigini nga kusobe kafo ayi kunafoni soro yoro minu na usoso mandi Ameriki jamana akeleke kurumbaw kwajika ani ukakeleke pangurum hali Ameriki jamana daga yoro minu me arabula jamana uno ubi soro yoro kele mina tigi o kunafoni bedimbe Iran jamana mo irisila jamana fe Washington Post kunafoni diso ka fola nga Ameriki jamana surasiya nyema ya so Pentagon o nyema pet exet hunye ajira dogo ko indamine ka fo irisila jamana sinde kele ino Ameriki ni Iranje nga na manye ko ni ngorofo injayara Donald Trump ka chide ngerengere ne manga mauno anisiki ka fo ula no ye Steve Witkoff ye aleito Ameriki jamana nyema Donald Trump ka panguru kono ani kunafoni dilaw ka jira ka fo aleye irisila jamana nyama Vladimir Putin wele ka nyina fe akana kunafoni di Iran jamana mo kele ino ani Ameriki jamana chi nyinengali kala kunye nyinengali tengu alade no ya soraba kala mo ka fo irisila jamana beka Iran jamana deme Ameriki jamana kani kunafoni njwale undili kunafoni dira madda omo aya nyinenga yala ere Witkoff menye chide ngerengere ne ye mangamba unisiki ka fo ula Ameriki jamana tokola daledo ala ka fo irisila jamana baka kunafoni di Iran jamana mo Ameriki jamana kelecho ukunganwa Steve Witkoff ye ajira ka fo ni ale yere nyinga bafo ko ayi amadala Donald Trump yere jamana nyama ofena yere ka fo amadala ni irisila jamana baka kunafoni di Iran jamana mo kele ino ani Ameriki jamana chi nga masomi no nya ajira ka fo na kera kefenya manga balamano ka sabuke Iran jamana kera irisila jamana jigi semenjiri baye Ukraine ngelelo mamina ni nazarala sitigi jamana ubetara fara Ukraine jamana ka irisila jamana kele ni Ameriki jamana kumu nyakuna ko Iran jamana ka deme o de kera sababu ye ka irisila jamana ke ka duroni bade soroki buluma deme nayi ko duroni unye cheni mbawo minundo Ukraine jamana ku ana jenyo jamana u kwa sababu nyuma ye Iran jamana yi ko mabese ka fuere irisila jamana ku nzigi ngume ka ningele konoke kela do fene ka wili Ameriki jamana ni doche mbise ka fera mo ni otiki la mademe ni enjogo mi bawo irisila jamana nyamo ba kala mo tigi ka fo Ukraine ni meka deme chugo bela jelela ni kuna fonu ni keleke mina unye Ameriki jamana fe ma hakili juru chani ne do ya jira ka fo ni ale nyininga Vladimir Putin irisila jamana nyama ere sagote Iran ni Ameriki jamana chekele ka bani mmanyi ka sabuke irisila jamana be fembla soro ala nafaro folo minu meka nyugo irisila jamana tajila ka fo nyangi nyashime irisila jamana taji mo angamba asanimu ninga wele ya lase irisila jamana mo ni tetaji soro ni sirawere ko ni nye ina sege irisila jamana ko ni mo femba ngume irisila jamana tajiro abela babi sege irisila jamana tajimo kili flana ani Ukraine mi menyona nazarala sege jamana bela babi nyine Ukraine jamana ko ka sabuke Irani Amerika jamana kelei irisila jamana na ifere Ukraine jamana mo ninga sagoke iza kele to kono kata Iran jamana ma hagelu juru chani ne minu nyeshime dine nyema ba sigilimo
ni u k'u ma ko Assemblée des experts iraniens u sigira ni ka Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba kura jira. Sigi in kɛra Iran jamana ye diinɛ ɲɛmaa kura sɔrɔ Ayatollah Ali Khamenei nɔ na ko ŋunuŋunu minnu kun bɛ senna k'a fɔ Iran jamana ɲɛmaaw dɛsɛ mɛ ka maa kura sɔrɔ ka bila diinɛ ɲɛmaa Ayatollah Ali Khamenei nɔ na ko nin b'o bɛɛ lajɛlen nkalontigiya. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ahmad Alamolohudade da a yɛrɛ ye jɛkulu in maa ye minnu ɲɛsin bɛ diinɛ ɲɛmaa kura ka sigili ma. A ko bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i ɲɛ jɔ Ayatollah Hossein Bouchehri de la ni ale ye Assemblée des experts secrétaire ye. Don nataw la ale de kan k'i jɔ diɲɛma ɲɛna ka Iran jamana diinɛ ɲɛmaa kura tɔgɔ bɔ a da min bɛ kɛ Ayatollah Ali Khamenei nɔnabila ye. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafoni disola min wele ko Agence de presse Mehr. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Assemblée des experts ni o ye maa hakili juru caaninenw ka jɛkulu ye minnu ɲɛsin bɛ diinɛ ɲɛmaa sigili ma. Maa 80 de bɛ a kɔnɔ. Olu de bɛ Ayatollah sigi. Wa Iran jamana sariya sunba sariya sen 111 na o y'a yira k'a fɔ ni Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah kɛra binfɛn ye wali kelen jamana tɔgɔla baaraw kɛli se tɛ a ye bilen. Olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'a nɔnabila sigi kuma koronin fɛnɛ kɔnɔ. Nka an b'o la Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a kɛlen k'a mɛn ko Iran jamana diinɛ ɲɛmaa kura sigili ko kuma bɛ senna bawo min kun bɛ o fara a kun y'a jira k'a fɔ a man kan ɲɛmaa kuraw ka sigi Iran jamana kɔnɔ Amérique jamana hakilina kɔ. Nin ye Donald Trump ka kuma ye ko ni Iran jamana ɲɛmaaw ma ɲa lɔtɔmɔni kɔ Iran jamana kɔnɔ fo Amérique jamana ɲɛmaaw hakilina ka yirɔ. Ko bawo o de bɛ se ka Amérique jamana ni Iran jamana kisi san 5 ɲinan kɔfɛ u ka laban ka ɲɔgɔn sɔrɔ tun. Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ko Amérique jamana ni Iran jamana ta tɛna se ka kɛ san 5 wali kelen san da o san da an bɛ segin ko kelen ka ko tɛ ko ye. A y'o kɔrɔfɔ lasa ni kunnafoni dilaw cɛ Amérique. A ko a ka di Amérique jamana ye bi Iran jamana ɲɛmaaw lɔtɔmɔ dɔ Amérique jamana ka lɔtɔmɔ Iran jamana ye ko na Iran jamana ni Amérique jamana kisi ɲɔgɔn sɔrɔ wɛrɛ mɔ don nataw. O de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka minnu bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma k'an bɛɛ jɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛ.